daba tugara ne ko bala cogo beti Boubacar Sidiki même bolo bugo ka do mi boni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Musa Sanyon Kamara Musa Sanyon Kamara a ko n ka wuludennin mɔkago n'a sara bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ siga t'o la Boubacar Sidiki i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min ye fanga bɔsi Ibrahim Boubacar Keita la sɔrɔdasiw don a tila bɛɛ lajɛlen ye colonel ye u ka jɛkulu tɔgɔ de ko CNSP politikimaw ani maa caman jɔrɔlen don ka sɔrɔ tɔn in kɔni bɛ sen na i k'a dɔn politiki baara ani jamana yiriwali a bɛ gɛlɛya ɲɛ don jɛrɛjɛkulu min fana bara ka Mali kɔlɔsi ka dɛmɛ kɛ n'o ye farafinna tɔnba ye u k'a ma ko CEDEAO o fana kun ye kulekan bɔ waati jan transition ti ɲɛ abada CNSP fo fana ka dakolondi k'a filekolondi Boubacar Sidiki fiɲɛ nana sɔrɔ ɲɔsuruna bolo bi sanna o don kabini janvier kalo tile 18 bandaw kun ye awa CNSP a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun bannen don a ɲɛ de kun ma fɔ i k'a dɔn ayiwa min ye video conférence n'o ye farafinna masakɛw ka ɲɔgɔn ye o senfɛ u se kɛra kuma in ka bandaw ye sɛbɛnfura juruw la anw dilanlen don nin baara in na a bi waati jan bɔ kabini janvier kalo tile 18 anw kun ye tɔn in di CNSP tilen don awa ka dakolondi ka filengolondi a ko ni jɔrɔ bɛ sɔrɔdasikulu minnu ye awa coup d'état kɛ o jɔrɔ kana maa siran bilen sabu jamana i k'a dɔn fɛn o fɛn fɔra camancɛ fanga na a bɛɛ lajɛlen bara ka taa sira fɛ sɛbɛnfura in n'a ma ɲɛ k'a kɛra o tuma min ni min y'a bolo nɔ bila sɛbɛn o ka jira ni ka ɲɛfɔli kɛ jama ye sɛbɛnnikɛla k'o de kɛra sababu ye kuma in yɛrɛ ka da kɛnɛ kan comité national pour le salut du peuple CNSP a cira sɛbɛnnikɛla ko a bolonɔ bila sɛbɛn kɛra bandaw fɛ min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre Mokhtar Wane o y'a bolonɔ bila o tɛmɛnen kɔfɛ ministre minnu n'olu bɛ jamana kɔkɔrɔma don i n'a fɔ ministère de la refondation min ye chargé des relations avec les institutions administration territoriale o y'a bolonɔ bila ministre so min bɛ défense la ancien combattant sécurité protection civile o y'a bolonɔ bila sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye awa sɔrɔdasikulu fɛn o fɛn bɛ yen n'u kun bɛ CNSP la a ɲɛma walima maa koloma bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bolo bi baara la bolo bi fanga baara la i hakili b'a la colonel Sadio Kamara colonel Modibo Kone ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye CNSP maa ye dɔ kun ye awa ɲɛma sabanan ye dɔ ye ɲɛma naaninan ye sɛbɛnnikɛla ko awa coup d'état kɛ dugusɛjɛ wulikajɔ minnu kɛra ani hakilina minnu dara i k'a dɔn a bɛɛ ɲɛfɔra a ɲɛmaaba o yɛrɛ ye jamana vice président ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye sɛbɛnnikɛla ko Assimi Goïta maa min kun dalen don ale ka o ye colonel Maliki Jaw ye o kɛra CNT ɲɛmaa ye mun dora sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye awa ɲininkaliw ni hakiliw ye caman bara k'o kɛ jɛrɛjɛkulu min bɛ n'u k'a ma M5RFP o y'a kuma kɔni sɛbɛ kɔrɔ fɔ k'a fɔ de ye awa sɔrɔdasiw ka jɛkulu CNSP n'o ma ci olu sirannen bɛ politiki baara a n'a ɲɛdɔn na sɛbɛnnikɛla ko o kuma sisan bɛɛ lajɛlen ka hie kɛ politiki kan CNSP n'a sɔrɔla o de bɛ degun kɛ walima n'o bɛ se ka tiɲɛni kɛ o cira bɛnkɛrɛw ka sɔnkɛrɛw ma min kɔni ye awa CEDEAO maaw ye olu y'a jira k'a fɔ u kun ye min ɲini fɔn fɔn n'u kun y'a ɲini Maliko la a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ o kuma camancɛ fanga a kan ka min ni min kɛ diɲɛ seleke naani mɔgɔw kan ka dɛmɛ min kɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra sa ka da kɛnɛ kan o tuma min kɔni ye baara ni jɛ o ka kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant mɔgɔw an b'u fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays faso le pays min nin ye maa min ka fasiri ye o ye Boubacar Yaliko ye Boubacar Yaliko ye i n'a fɔ i da tula a la cogo min na min ye colonel Assimi Goïta ye e ko a yɛrɛ sɔn tɛ a ka nin poste a ka dabila wa min ye poste suppression ye n'o de ye k'a filengoloji k'a dakolonci a sɔn bɛ a ma bawo min ye fasiri kɛbaa ye Boubacar Yaliko a ko k'u ye a masurunyama dɔ n'o ye colonel Assimi Goïta ye o y'a masurunyama dɔ kumaɲɔgɔnya o kɔni sɔnna ka kuma nin fɛlew ni k'a bɔ k'a jɔ kɛnɛ kan wa a y'a sɛbɛntiya fana a y'a jira k'a bɔra a bɛ waati jan bɔ kɔrɔfɔ in bɔla ka bɛn colonel Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ k'a sɔn bɛ ni a ye a jɛn bɛ a ma wa a bɛ yamaruya d'u ma fana min ye ale ka poste de vice présidentiel ye o ka dabila bawo min ye wulikajɔ ye n'a fɔla k'a fɔ k'ale ka jɔyɔrɔ in k'o de bɛna kɛ bisibasa ye cɛmancɛrɔ faga kɔnɔna na k'o kɔni ko o da tɛna to a la min ye halisa a masurunyama ye a kɔni ye kɔrɔfɔ bɔ ni k'a sarada ka ɲɛsin fasiri kɛbaa ma n'o ye Boubacar Yaliko ye a y'a jira k'a fɔ hali waati tɛmɛlenw na min ye an ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛsira taamali ma i b'a ye k'a fɔ o bâtiment min bɛ Kuluba o kɔni tun bɛ fɛ k'o fan dɔ labɛn waasa a yɛrɛ ka bureau o bɛ se ka sigi yen
ten cogo min na ka kɔsada in na o baaraw balila ka jɔ ka sabu kɛ min ye wuli ka jɔ ye min de ye poste de vice président ya ye o ka dabila ma a bɛ se k'a fɔ a baara ninnu jɔli a tɛngun bɛ o la min ye mankan caman ye fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ kɔnɔko ye jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye société civile lakaw ye ka taa se M5 RFP ma min ye parti politiques ye ninnu bɛɛ lajɛlen kun y'a jira k'a fɔ min ye Asimu Goyita ka nin jɔyɔrɔ in ye k'a a sigi kun tɛ sen kan nka min ye kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ a cili o bɛna kɛ sabu ye ka maa caman ningu ni ka o lafiya bawo min ye colonel Asimu Goyita ye a ko ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw n'u bolomina bɛ se ka lakara cogo min na a n'u ningu wa ale ka baara fini don furadama kana bɔgɔ sisan la k'a b'a la k'olu de baaraw kɛ min ye farafinna kileya tɔnba ye tilefɛ bolo kɔnɔna na n'o ye CEDEAO ye olu kɔni ka ciden ka taama an ka jamana kɔnɔ u kun y'a jira a fɔ min ye nin poste de vice président ye ko a sigi kun tɛ ko bawo ko b'a la ka sira min ye camanjɔrɔ fanga yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye bandaw ye ko n'ala y'a kɛ maa tɛ a laɲini ko don min ni a nana kɛ k'a fɔ a tɛ se ka jamanakuntigiya jɔyɔrɔ baaraw ni k'o timɛ ka se hakɛ la ko min ye colonel Asimu Goyita ye o min y'a ka danga ye o de kan ka na a nɔ na nka min ye CEDEAO ɲɛmaw ye n'u ka ciden olu y'a jira k'a fɔ hakilina min filɛ nin ye k'u t'a fɛ ka colonel Asimu Goyita k'a da ye fanga foyi foyi la min ye jamana ka lakanaliko ye n'o ye défense ye o kɔni sɔrɔsi kunda k'a bɛ se ka o baaraw ni ka o boloda nka nin poste in cilen a bɛna kɛ sabu ye tasuma min n'o tun b'a la ka kulukulu bugurijɛ duguma ka se ka dɔ bɔ o fanga na wa min ye maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ o da ka don a la n'o i n'a fɔ société civile lakaw ka taa se M5 RFP maaw ma a n'an ka politiki tɔn wɛrɛ ɲɛmaw olu kɔni n'a dɔn sisan k'a fɔ min ye colonel Asimu Goyita ye maa to kɛlɛ tɛ a fɛ wa jamana in a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔna na cogo min na o hamiw bɛ a la fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ ni ko CNSP maaw ko yalima k'u sɔmina jamanadenw ka wuli ka jɔ la wa ko bawo min ye nin jɛkulu damadɔ min da tula la n'o ye M5 RFP ye société civile lakaw ka taa se politiki tɔn ɲɛmaw ma olu kɔni kun b'a fɛ ka jɛkulu belebele de sigi sen kan ka taama boloda waati ni don nataw ka se ka u ka nisɔngoya ni ka o jira ko nka ko min ye poste de vice président ye n'o kɔni bɔla a ma bɛn o bɛ kɛ sabu ye ni ka jisuma de bɔ a tasuma kan nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Bɔkari Yalikuye ale ka fasiri don Bɔkari Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le scorpion bundoni ngɔmɛ Bɔkari Sidiki bakɔrɔni min mana sa ka bugɔli juru to a la kana ɲininkali kɛ o wolo de bɛ kɛ jibe ye siga t'o la Bɔkari Sidiki k'an ka taa jɛrɛjɛkulu la min n'u k'a ma ko semas mun man kan bɛ semas kɔnɔ daba wulilen bɛ maa dɔw farala ɲɔgɔn kan Isa Kawujim kabini kunungo i k'a dɔn semas daminɛ Isa Kawujim min n'a bɛ wuli ka jɔ la sabula min ye Imam Muhamadu Diko o ka ciden don ale de ye coordinateur général ye Isa Kawujim i k'a dɔn kɔsa in na min kɔni ye gɛlɛyaba ye o talen bɛ semas bureau yɛrɛ camancɛ la sɛbɛnnikɛla ko f'u ye kunnafoni di kɛ ka kunnafoni dilaw wele ni ka kunnafoni lase u ye mun de fɔ Isa Kawujim u t'a fɛ bilen a ka kuma semas to a la Isa Kawujim jɔyɔrɔ min b'a bolo i k'a dɔn o kuma a gɛnna ka bɔ yen olu ko ten a ko nin kuma in bɛ maa kamana gan fo k'a fɔ k'a to ten sabula nin ɲɔgɔn ye min kɛra n'u ko juguyara mɛ kɛ ko a bɔra a jɔyɔrɔ la maa minnu ni maa minnu bɛn'a kan a k'i k'a dɔn awa semasi a bureau maa dɔw don nka n'i ye ko ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in kɔni bɔra awa jɛkulu min da olu ka kuma lɛsɛlikɛla kun ye Kalilu awa Samoyi Sise ale ye président semasi ye komini 6nan na a kɔni y'a jira k'a fɔ olu minnu ye semasi bureau bolofaraw ye olu bɛn'a kan ni ka kunnafoni di kɛ k'a fɔ Isa Kawujim min ye 4e président CNT kɔnɔ i k'a dɔn tɛmɛnen kɔfɛ awa Isa Kawujim i k'a dɔn awa jɛkulu wɛrɛ bɛ a bara k'o fana sɛnsɛn n'o ye plateforme dɔ ye i k'a dɔn o min bara ka sinsin ka tɛmɛ semase ka o ma bɛn o ma o tɛmɛnen kɔfɛ min ye jɛkulu dɔw sigira a yɛrɛ to a la min ye club de soutien ye olu ta in dabɔkun kun d'o ye o damanda de kɔni kɛra awa sababu ye ka taa fara Isa Kawujim yɛrɛ a bɛ kuma kojugu filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na i k'a dɔn a bɛ bɔ ka kuma o kumaba in ni awa kunnafoni diba in a kɛra sababu ye min ye semasi yɛrɛ k'a lanɔgɔ ni k'a to a tiɲɛ olu ka baara kun d'o ye o tuma olu bɛnnen don a kan u y'a yamaruya ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ min kɔni Isa Kawujim ye semasi a ɲɛmaaso a bɔra a la Isa Kawujim a tɛ ka kuma bilen semasi to a la u bɛna min kan u ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn u delila ka kangari da k'a ye o k'o de ma tubabukan na blâmer
o de la k'a wele k'a fɔ a ye da ni da i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ma se ka a fari fa a bɛ ko minnu kɛ a ka se ka dɔ b'o la waasa semasi yɛrɛ nakun ye baara minnu ye o ka se ka kɛ o tuma u bɛɛ n'a ka ntɛnɛndon janvier kalo tile 25 tɛmɛnen Isa Kawujimi k'a gɛn sɛbɛnnikɛla ko yalima nin bɛ se ka kɛ sababu ye ka Isa Kawujimi bɔ a nɔ na wa ɲininkali tun bɛ bɛn a ko yalima fanga bɛ ninnu na ka Isa Kawujimi gɛn wa o ɲininkali tun bɛ bɛn a ko nka siga kɔni tɛ min na ko in bɛɛ lajɛlen bɛ maa kelen de nɔfɛ o ye Imam Diko ye Diko kɔni laban a na kuma min kɔni ye kiiri ye ka se k'a tigɛ Kawujimi ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ hali o kiiri tigɛ yɛrɛ fana i k'a dɔn a min kɔni ye dankɔrɔba ye n'o ye Imam Mahamudu Diko ye i k'a dɔn a kuma tɛ ban a kɔni b'ala ka fiɲɛ ta f'a lajɛ a mana tigɛ Dawuda dala ale ka kuma i k'a dɔn ko nin de bɛ kɛ sababu ye ka ko bɛɛ lajɛlen kalaso ɲɔgɔn na n'a sɔrɔla Kawujimi a bɛ bɔ a la walima a tɛ bɔ a la sɛbɛnnikɛlaw ko maa caman sigilen bɛ ka filɛli kɛ a ko nin mankan min wulilen filɛ nin ye i k'a dɔn ni maa dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ Isa Kawujimi ka bɔ a la a ko i k'a dɔn gɛlɛya don a bɛ gɛlɛya de ko fɔ min fanga ka bon kosɛbɛ maa si kɔni t'a dɔn min kɔni a ko yɛrɛ kunba ye a kelen bɛ ka da min ka maa si t'o dɔn nka i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ Imam Mahamudu Diko nɔfɛ ale min hakili ka bon n'a bɛ yelen natɔ yɔrɔ jan fɛ ale min bɛ se ka jateminɛ kɛ joona ko in n'a sɔrɔla dingɛ dɔw ka pan kunna a bɛ ɲɛ cogo o cogo la i k'a dɔn Imam Mahamudu Diko kan ka kuma nin kun ye sɛbɛn ye Bala Tunkara ka sɛbɛn don an ye min bɔ Scorpion kɔnɔ Bundi ni Ngɔmɛ Scorpion mɔgɔw ka fara Bala Tunkara kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni Gwakulu ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ sumana b'a ye a bɛ kɛ dosokɔrɔ dayɔrɔ ye siga t'o la karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko les démocrates les démocrates a kuma bɛ fɛn min kan ko yalima min ye a gibɔ taale fo ka taa se a tɔɲɔgɔnw ma ko yalima o ni Bubu Sise n'o y'an ka fangabulon ɲɛmaa kɔrɔ ye ko yalima o ka gɛrɛɲɔgɔnya ma kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ yɛlɛ ni maa kofɔlen ninnu na wa ɲininkali kɔni bɔ bɛ ka kɛ maa min ye fasiri kɛ o de ye a Ture ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ min ye maa kofɔlen ninnu ye o kɔni minɛ bɛ ni k'u dɔ bɛrɛ la u bɛna maa minnu fɛ o de y'an ka jamana ka maayɔrɔ dɔ ye n'o ye sécurité d'état maaw ye olu kɔni ye tɛgɛ da o kan k'a fɔ ko sigakɛla u la k'u b'a fɛ ka bisi basa don camancɛrɔ fanga ɲɛmaaw ka fanga o kɔrɔla la wa jirala fana k'a fɔ ko ni maawjɛ bɛ maa minnu bɛ ni o taabolo n'a a sabati tɛ kosɛbɛ n'o ye association des malfaiteurs ye ni ye maa kofɔlen ninnu ta ni k'a lajɛ a jirala k'a fɔ wele kɔni bilala u ma sécurité d'état maaw fɛ k'a jira k'a fɔ siga min kɛn bɛ o la u ka wele k'u ɲininka u dalakan na hakilina duman bɛ u la ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnyala min ye an ka camancɛrɔ fanga ɲɛmaaw ye hakilina duman bɛ ni maa kofɔlen ninnu na ka ɲɛsin u ma wa u kɔni ɲininkana u ɲininkalen kɔ u y'u datugu ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka farafinna keleya tɔnba n'o bɛ tilefɛ bolo kɔnɔna n'o ye CEDEAO ye olu ka ciden ka taama na an ka jamana kɔnɔ n'o ye Goodluck Jonathan ye ale y'a jira k'a fɔ maa minnu minɛlen filɛ nin ye ko bolo ka bɔ u kan na SE maaw fɛ wa n'u kɔni ma ɲɛ k'a fɔ k'u nɔ minɛlen don o ka bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan o kɛla sabu ye o kuma fɔ a ma tile damadɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ u bilala ka taa kan maaw ka bolo kan olu kɔni ye sɛbɛn kɛ u ka ni ka u datugu fɔlɔ u kɔni bɛ olu ka mara kɔnɔna na wa min ye an ka juge min n'o ye Mamadu Kasoge ye procureur ale y'a jira k'a fɔ maa kofɔlen ninnu u bɛ ale ka danganiya kɔnɔna na wa tɔɔrɔ foyi ma se u ninkun ma min ye maa ninnu ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min na a bɛ tali kɛ Mahamadu Kone kan Vital Robert Diop ka taa se Suleman Kansayi ma a Gibo Makital ani Yusuf Mohamed Batili ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Rasibat ale kɔni ni maa damadɔ o baara bɛ bibi na procureur Mamadu Kasoge o b'o ka danganiya kɔnɔna na nka min ye fasiri kɛbaa ye ale b'a la ka ɲininkali kɛ o yalima maa kofɔlen ninnu minɛli ka taa datugu nin cogo in na tan k'a tɛna dankari kɛ jamana yɛrɛ ka taabolo dɔw la wa bawo ni y'an ka jamana ta k'a lajɛ sariya bolo dɔw bɛ yen jamana ye o tɛgɛ nɔ bila ani jamana wɔɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na min b'a jira k'a fɔ dankari tɛ kɛ maanifin ka hakɛ la ani ka adamadenya la ko nka ko ninnu minɛ cogo ko dankari kɛ bɛ u ka adamadenya n'u ka hakɛw la kɔrɔfɔ min filɛ nin ye ko n'an ka kiiri tigilamɔgɔw ko n'u m'u janto bɛɛ a bɛna kɛ sabu ye maanifinw ka siga kiiri la wa maanifinw ka siga anw ka kiiri kɛbaaw la wa hali n'a sɔrɔla min ye Mamadu Kasoge ale min ye procureur ye commune sabanan tribunal kɔnɔna na ale tun ye sɛbɛn kɛ waati dɔ la ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ninnu ka nin envers in ko min ye sariya ye k'a bɛ fɔ a la k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ ko bin tɛ kɛ maa si kan nka o bɛɛ n'a taw ta maanifinw kɔni kɛ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko yalima jamana in a bɛna to nin cogo in na ta wa min bɛ se min na o k'o minɛ k'o datugu n'o ye jamana taara o bolo kan a bɛ kɛ sabu ye waati ni don nataw kɔnɔna na ka futinɛ de wuli jamana kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ les démocrates kɔnɔ a Ture a ka fasiri don Bɔkari Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don
n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Boubacar Sidiki misirima o ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ o ye laada ye n'o tɛ fa bɛɛ lajɛlen ye dibi ye sɛbɛnni kɛba a to a de ye ko Boubacar Jara a ko min ye wulikajɔ ye tile 2 in na camancɛ fanga kɔni bara ka tamasiyɛn minnu di Boubacar Sidiki n'an dɔrɔn nin jogo in na i k'a dɔn Mali fa bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen ye fa kelen ba kelen o de jɔrɔ bɛ malidenw na Kidali kilali mankan in bɛ senna a bɛ san caman bɔ Boubacar Sidiki nka i k'a dɔn tile 2 na min yera i k'a dɔn o bɛ lagalikun bɔ Mali minisiri 6 olu de dara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn minisiri wɛrɛ minnu n'olu ye kɔrɔnfɛnmaw ye ka tugu la Boubacar Sidiki ka taa cu Kidali wɔyɔ ma kɛ mankan ma kɛ a kɛra ko duman da ye sɛbɛnnikɛla ko kabini u ka taali dugusɛjɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye kelenya ye Mali ka fara ɲɔgɔn kan maa bɛ se k'a fɔ k'a suma bɔlen don hali n'o y'a sɔrɔ bolo ma d'a kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri 2 kunbɛn minisiri 2 min i k'a dɔn n'u y'u cu Kidali ni Kidalikaw b'u dɔn ni Kidalikadenw yɛrɛ don Boubacar Sidiki a ko o kɔni kɛra sababa de ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min n'a bɛ denmisɛnninw kunna farikɔnɔjɛ kunna u k'a ma ko Musa Agtayer a bɛrɛ ta mɔɔw tigɛlen bɛ koro minɛ wulu la a somɔgɔw bɛ na duman kɛ a ko ni Musa Agtayer kuma caman bɛ o fɔra a bɛ ta don min kuma caman fɔra Boubacar Sidiki i k'a dɔn o n'a ta bɛɛ a ka wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ senna bi Boubacar Sidiki tamasiyɛn ɲuman sabula ale kɛra minisiri d'espoir ye an ka denmisɛnw u bara ka ɲɛtaa min sɔrɔ bi bɔlɔndan na u bara ka sɛnɛlɛ min sɔrɔ o ye tamasiyɛn ye o tɛmɛnen kɔfɛ a bara ka wulikajɔ min boloda faso yɛrɛ ye walasa jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Boubacar Sidiki o fana ye ko cɛɲi ye a ko minisiri Musa Agtayer kuma min n'u cunna Kidali a y'i ɲɛsin denmisɛnko de ma n'i ye maa o maa den sɔrɔ i b'i ba sɔrɔ ni ba sɔrɔla fa bɛ sɔrɔ i k'a dɔn n'o kɛra kaba fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko yalima nin bɛna kɛ sababu ye Mali yɛrɛ a Mali mankan bɛɛ lajɛlen ka ban wa gɛlɛya min bɛ Kidali nin bɛna kɛ sababu ye a ka ban wa Musa Agtayer a cun Kidali i k'a dɔn denmisɛnw de taara a kunbɛn ballonda ni farikɔnɔjɛ ka di minnu ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn Kidali dolota kɛnɛ dɔ kun kan ka jɔ i k'a dɔn o biriki fɔlɔ u taar'o da Boubacar Sidiki min ye denmisɛnw ye olu bɛ huwaho la nɔfɛ a y'a jir'u la k'a fɔ kalo 8 Kidali ballondan kɛnɛ bi ban o tɛmɛnen kɔfɛ min ye a bɔ donfiniw ye farikɔnɔjɛ finiw ani mayo i k'a dɔn a y'o caman de cɛ ka taa denw ma denmisɛnninw kɔni ko wa sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in i k'a dɔn maa kan ka kala turu a kan sabula a kelen ma taa Boubacar Sidiki k'a dɔn a minisiri ɲɔgɔn bɛ yen ministre de la sécurité et protection civile Modibo Konɛ ministre de la réconciliation nationale Ismaïla Ouagé ministre de la santé développement social i k'a dɔn musokɛnɛ min bɛ n'an k'a ma ko Fanta Sibi Boubacar Sidiki ka taa se ministre de mine et énergie de l'eau min ye Lamini Seyidou Traoré Boubacar Sidiki i k'a dɔn ka taa se secrétaire général caman ma ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan a ko min ye ayiwa minisiriso min bɛ yen éducation nationale n'o ye ayiwa Kina ni Gadega o fana tun bɛ yen Boubacar Sidiki a ko ministre de l'éducation nationale o kɔni fana i k'a dɔn hakili sigira a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula min ye Kidali kalanko ye k'a don bɛrɛ la k'a wulikajɔ boloda i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen tɛmɛna jango walanda min n'o ye san 2021 walanda ye a k'i k'a dɔn wulikajɔw ni cɛsiriw bɛna kɛ min bɛ kɛ Segu min bɛ kɛ Bamakɔ min bɛ kɛ Kayi o kelen de bɛna taa se Kidali wa ko gɛlɛya kelen ma don a la maa si ɲɛkun min kun tɛ i b'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na ministre de la jeunesse sport Musa Agtayer a ko i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ ale de kun ye ayiwa sema mɔɔw ka kunnafoni laselilikɛla ye a yɛrɛ donna ko kɔnɔ a ye k'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn hakilina kura min b'a la ani ɲɛtaa min b'a a ɲɛ na a k'o bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ bɛn ani kelenya la n'i ye Mali ta k'a lajɛ kolo kelen don Kidali ko kɔni a dusukasi bɛ maa caman na nka ŋɔni mana don da min fɛ a bɛ bɔ o da kelen de fɛ a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye Kidali denmisɛnw ye olu kɔni farikɔnɔjɛ nasiraw la u nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ jamana kɔrɔ wa min ye dɛmɛ min dalen bɛ k'u sɛgɛrɛ denmisɛnw kun bɛ kikaki min na caman na b'o la u ka ballondaw ni basketiw ani farikɔnɔjɛ wɛrɛw u na se k'u ɲɛ sɔrɔ sabula a kɛnɛ bɛna d'u ma a ko an bɛ don minɛ ko bi min ye nin dama ye minisiri maa 6 gouvernement i k'a dɔn a sogoko a n'a Ala nin kɛ bɛ dumuni koyi cɛ kana na kɛ buwajɛ waati y'an bolo yan dumuni ko kɔni mana wuli dɔrɔn i b'a ye a bɛ kɛ o caman ye nin kurabɛla dumuni non u ka sogojala ninnu de ka d'anw ye u bɛ se sogo dilan la cogo min i kɔni kɛ bɛ dumuni ko da ye
Bakarisiri sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin bɛna kɛ ko sɛbɛn ɲumanba ye sabula sigi ka fɔ min bolo dalen kun don n'a dulonnen bɛ taa kana ani an ka ɲɔgɔn ye o min dulonnen bɛ nin bɛna kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen de walakasa o kuma bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye a wa kɛnɛkolo jala kan ɲɛngwɛn n'o kɛra bɛɛ Bakarisiri k'i k'a dɔn a wa maa ni kɛlɛ ɲɔgɔn n'a sera ka sigi ka kuma don o don Bakarisiri k'a dɔn kɛlɛ bɛ baw don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soirée de Bamako kɔnɔ Bamako wula soirée de Bamako mɔgɔw an b'olu fo Amady an bɛ taa ye nɛgɛ kanɲɛ 10 tun wɛrɛ ne bɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le Wagadu a kuma bɛ fɛn min kan o de ye anw ka nɛgɛsira ye terrain boli sira e ko sɔɔni a tɛna wuli wa Ala k'o kɛ ministre Maganfili Dabo a ye nin laseli bɔ ni k'a sarada a ye kɔrɔfɔ in bɔ k'a bi ntɛnɛn tɛmɛlen n'o bɛnna janvier kalo tile 18 ma san 2021 a sɔrɔla lajɛrɛ fɛ lajɛrɛ min n'o kɔni kɛla ŋɛniɲɛjira ye ka lɔgɔlita minɛnw k'o ta k'o di faratɔw ma faratɔ minnu kɔni n'olu somɔgɔw danyana chemin de fer kadara o kɔnɔna na cheminot ninnu ka falatɔ minnu b'u kɔ a kɔni a ye ŋɛniɲɛjira kɛ ka kalantaminɛw fara ɲɔgɔn kan ni ka taa di u somɔgɔw ma o kɛnɛ kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala a bɛ fɛn min kɔni fɔ yenkaw ye ani jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kɛ a seere ye ko gouvernement de transition in kabi a mana hamina min bɛ a la i n'a fɔ ale yɛrɛ bɛ a ko kalama cogo min na o de ye chemin de fer nɛgɛsira ni kura bɛ se ka fiyɛ a la cogo min na min ye terrain kunkolow ye n'o ye locomotive ye o bɛ se ka bɔ kaburudo in kɔnɔna na cogo min na bawo min ye terrain kunkolo ye a caman de mara an bɛ u ka garage ninnu kɔnɔna na a t'a la ka bɔ a nɔ na min ye chemin de fer maaw ye n'o y'a baarakɛlaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ Maganfili Dabo ka nin hakilina ni ŋɛniɲɛjira n'o de ye ka minɛ ta ka na di olu denw ma k'a jalo u ye kosɛbɛ nka ko hamina min bɛ u la u bɛ taa ni ka segin kɛ a kuma kan o de ye terrain sira a ka wuli tuguni bawo o wulili a bɛ kɛ sababu ye terrain bɛ tɛmɛ dugu o dugu la dugu o dugu ni nɛgɛsira in ka surun ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen de bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la min ko bi na dudama min n'o ci la ka sababu kɛ terrain sira jɔli ye k'o de dagosi o ka bon kosɛbɛ maa minnu dahirimɛ kun dulon bɛ a la ni nɛgɛsira terrain bolibaliya kɛla sababu ye k'u ka furu ni ka o dabila k'o de dagosi ka bon kosɛbɛ Maganfili Dabo a y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ na kɔrɔfɔ ni layiru kan ta ni k'a di maa kofɔlen ninnu ma min y'anw ka nɛgɛsira ye ko a na wuli k'a tɛ mɛn o bawo kɔrɔfɔ bɔla ka bin a bɛ waati jan bɔ wa min y'an ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw ye o n'a fɔra dama kana bugɔ sisan o kɔni b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan waasa nɛgɛsira tɛrɛ a ka bin ni ka boli ka bɔ Bamakɔ yan ka taa anw ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna na n'o ye Kayi ye ko nka ko kɔsada in na jateminɛw fana y'a jira maa minnu bɛ yen n'olu kɔni n'a mɛn sigi nɛgɛsira sanfɛla la walima ka kogow de jɔ ka nɛgɛsira ni ka a sira tigɛ walima ka tɛ ka taa a kɛ ko wɛrɛw kɛyɔrɔ ye ko kɔsa a ko a tɛ mɛn min ye laɲiniw ye a kɔni b'a la k'o bɔ ka ɲɛsin minisiri tɔw ma minnu kɔni bɛ kan k'o baaraw boloda n'o de ye kana tigilamɔgɔw ka minisiri ye o kɔni a ka maanifinw a ka maaw bila ka taa minnu bɛ maa kofɔlen ninnu la hakiliw kunu k'u lafaamuya u ka se ka yɔrɔ ninnu bila yanni baara a ka daminɛ kokura ko nka ko n'u ma sɔn o ma bɛɛ lajɛlen bɛ fumalika ka fili kɛnɛ kan bawo min ye nɛgɛsira ye maanifinw man ka sigi ka surunya a la bawo maa tɛ kasara laɲini ni nɛgɛsiraw k'a bɛ kasara kɛ diɲɛ don o don maa maa sigilen bɛ bɔnɛba sanni ka bɔ i ɲɛna o taabolo min filɛ nin ye maa dɔw fana bɛ yen olu kɔni sɔmilen bɛ a b'olu kɔnɔ ko terrain kɔni tɛna boli faso Maliba kɔnɔna yanni bilali ka buru fiyɛ ten sa bawo o kɛn bɛ sababu ye o taalen bɛ kogo lahawtabaw de wuli nɛgɛsira sanfɛla la i n'a fɔ terrain ko yɛrɛ dabila la walima a fɔ n b'olu ye ko terrain k'a tɛna boli tugun faso Maliba kɔnɔna na min ye Maganfili Dabo ye a y'a jira k'a fɔ o maa minnu ka kogoba ŋɔna ninnu jɔ mɛ nɛgɛsira sanfɛla la k'a b'a bɛɛ lajɛlen filen kolonci ni k'a da kolonci min ye nɛgɛsira maa mun ka kogo jɔn bɛ an ka araye sanfɛ a b'u bɛɛ ci ka bɔ yen o bɛ se ka ɲɛ cogo di terrain bɛ se ka taa ni ka segin kɛ a bɛ dɔn kogo ninnu olu bɛ mana jɔ terrain ɲɛ a bɛ tɛmɛ cogo di cogo di nɛgɛsira kan o tuma e ka yɔrɔ bɛ yen wa ka taa fa jumɛn fɛ fɔlɔ ka taa Kayi fan fɛ wa Kayi fan wa korofina b'a la kulukoro b'a la
Mama tambe soba lahota gulo wuli anga negasra sabe a bele jile be flengulu jinga da bulonji kawo majugo tere mi negasra baragala uye ogoni ye ministry foka wala imando wagani haglina ye ko jongala uba ko bi obe akosini mi yonga negasra wulili annafaka bongo sebe faso malibama wabe war mi insalo ka do anga wagande konnana ka dago shika bongo sebe deme amunu da irme dlome ala olu goni mbele jile ye nuso dia soro ni kuma fole ko be do don de ministry no ye magafili daboye ale mi nyeshimbe anga etama goma ananga sra goma kwa ka bare kwa ka tilia ni ngu ye sebe mi na ya sama ka bole wagadu kono Abdurrahman no Sisoko ale ka fasiridu waga sirigi mi boni sebe mi nuka ma Azalai Express waga sirigi misirima ka kwa mana bi gabakuru chela takanene dabora waga sirigi ikado Marietu Dukure ni nyaka sebe ni ako nyuma keba ani nyuma demba ikado ka baraju ma janywana Allah kaliba fana ibeke sababu ye ma were fana bala ikado ka nywana ke ako foli ani tonni ani chesiri anga jamana ikado anyema minumbe nu bi wuli ka jola jamana na ye gela soro kase ka jamana yanga ka bo dinga kono bogar siriki ikado wati kera ma biduru tanuna ma biduru nunu njela ako chekilembe jongwala min dipuma atafa hali ma yere kaye ati yere jira mana bogar siringa bara fi ko na bara ko ke ode bugadari dumbiya ye bugadari dumbiya ikado ningamale mi vle ikado abochake da minu ka mako baromet ode atoko fo ode ajira ka fo ma biduru mi ngoni san 2020 nu ye chesirike bugadari be chamanja kulola bugadari yere joni nye directeur général du commerce ikado et de la consommation de la concurrence uko de ma DGCC ako ningamale mi vle abite mena itado ka fo jamana nyemado itado ka fo awakadiri yere do bugasiri ki bara mingale fale do ala jamana na ode dunvenyi sani fere mi fere jamana kono ani minga nga yanga ka bo jamana kono ni sorobi kala ikado ode DGC a direction générale ako min wuli ka jon ni jatemena oye aye farakurada inde dore ibi to bamako ya femi baraka fere kidal femi baraka fere kai ni machine goshi ibadon hake minga nga soro yoro mi na ikado akara sababu ko machine faso ningo dabuluka bogar sirki ko de ma interconnexion du système intégré de gestion des opérations du commerce extérieur ako mi nyi wuli ka jo fana yi bogar sirki fon no ka nga bo jamana wala ka do jamana kono ikado aminon bi boromi aka nga dundu jugo mina ni ya susu oro ni bele jilila bi bo abe kalama ale chage day mi nga waru do jamana keshu kono ina fo douane ina fo impôt ina fo awakaifu walma ajetik akacha bogar sirki opma nyuanda godo mi nyi wuli ka jo ni chesire ni mo ke ikado bi to kofe jamana kan nafa chama zoro bogar sirki hali kudeta ke wati gela chama nye jamana zoro sabla farafina jamana chama ngile me ka datu minandi do odela ayere wuli ka jo bake ni minandi bo rola ka do mina minu bi bo anve o fana bi farafina ma chama munaki ako malobo la nyobo la fenja mambanga jamana kono mi bi doni ka ta kokanana afana kangare da ni utati do anyoru tati bo o koni ngera sababu ye mani bi hakilika si ko sobe nota jawu kala jugu do be uluk manga molo bela jile chekata fere koka kamalo koro chekana do kamalo koro chekana do ati soro ere ba kundi do fengundi do ya me bi koro o ka soro bi do wa ego bugadari ka be temela ki ta do che belebele do gui belebele jamanja enyo ango fla be bwala o Bwa ka sirigi semene kala ko akika do ningo damanda o de kara sababu ya akata ka yanga ako amido ne mina ko be akara sababu ye mi ngoni gazi mi ni tobile be kenai to ka bo so ngona be o ya noyi bwa sirigi e ka do mina njama be o ka soro noyala o ya noyi bwa ka sirigi ako awa mi vana karafe meru keleli mina njugu minu bido ani mina minu ngoni mbe ayu damanda bi mina katasuma do ala o fana kacha kumbe chamana minye fasoka juruye ina fo embuku na orola bogar sirika kara sababu ye million keme chama de ko bula jamana wande kono kidimie bogar sirike akoy kado ni jein ani fuli kaka ni tanu kaka sabula mawo mani chasirike jamana kono ikanga agwafo ninge walimando ni munye sibanye anye mi zalo kabo awa Azalai Express kono Marietu Dukure aleka fasiri kundu karamo de watu wara Marietu Dukure ka fara Azalai mo gambu fo bogare ande te premier mi te sara premier obebe ango mi fo
karamɔgɔ da waati ngara naam ko kuma min bɛ taa dugutigi bulon na o t'a bɔ dugutigi den k'i kunda kogo la siga t'o la ne ko bala cogo bɛ ten Boubacar Sidiki Boubacar Sidiki tɔgɔ tunna dɛ est ce que nin tɛ prétoire ye o don Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Boubacar Sidiki kɔɔri kala yɛrɛ de ka jugu fini ma Boubacar Sidiki sɛbɛnfura in min ye prétoire nin y'a bolo ko siɲɛ 22 ye Boubacar Sidiki a man diya o ye a ka c'o ye dɛ a kuma prétoire tɛ prétoire tɛ nin ye dɛ sɛbɛnni kɛbaa kɔni dɔ a ye Ismaïla Diarra Ismaïla Diarra ko a ko kɔɔri sɛnɛnaw Boubacar Sidiki awa min kɔni y'an sɔrɔ salon kɔɔri ko la Boubacar Sidiki o kɛra misali ye jamana den bɛɛ lajɛlen ma janko ɲɛmaa minnu ayiwa n'olu bolo bɛ kɔɔri ko la minisiriso ka taa se i k'a dɔn kɔɔri ɲɛmaaba ma n'o ye Nangɔ Danbɛlɛ ye Nangɔ Danbɛlɛ i k'a dɔn CMDT ɲɛmaaya b'ale de bolo a ko u ka barodalasigi min kɛra a ko jɔnwala Mali i k'a dɔn an ye maloyaba sɔrɔ wa tiɲɛniba yɛrɛ de donna jamana kun maa miliyɔn joli olu bolo bɛ kɔɔri la n'a fɔra kɔɔri sɛnɛ i k'a dɔn a ma yakubaya a kɛra gɛlɛyaba de o kuma wulikajɔ kura ka boloda hakilina kura ka kɛ min kɔni bɛ se k'a to ɲinan kɔɔri ko i k'a dɔn a ka kɛ damu ni lafiya ye jamana den bɛɛ lajɛlen ma a ko kɔɔri ni mɔɔw t'a dɔn Mali bɛ wari sɔrɔ fɛn min na kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ka sanu kɔfɛ o ye kɔɔri de ye ale de bɛ bɔ ka taa feere i k'a dɔn diɲɛ jamana mɔɔw bɛ na ni tubabu wariw ye ni ka na o sura an kan a ko maa min bɛ nafa sɔrɔ a la a ka ca maa miliyɔn 6 ye kɔɔri sɛnɛkɛbaw sanni feerekɛbaw ka taa se sugu la maaw ma bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ a la a ko nka gɛlɛya ni gɛlɛya min b'a kan i k'a dɔn sɔmi kɛra k'a fɔ ɲina kɔɔri sɔngɔ yɛlɛla fo k'a fɔ k'a to ten diɲɛsena ni maa bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kan o kuma nafa bɛɛ bi sɔrɔ nka a ti ɲɛ abada fo jogow ka yɛlɛma hakilina kuraw kana sɛbɛnnikɛlaw ko a ko nin ɲɔgɔn ye senfɛ jɛkulu dɔ min n'o bɛ kɔɔri ko kɔkɔrɔ o ɲɛmaa dɔ ye Burama Kulubali ye organisation paysanne n'u k'a ma ko SYNOP o fana y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don min ye kɔɔri kɔni ye i k'a dɔn a kan ka yakubaya ni ka ayiwa ko wɛrɛ don a senkɔrɔ ale bɛ min kɔni ɲini o de ye kɔɔri bamayɛlɛmani yɛrɛ y'an ka jamana kɔnɔ a ko n'o kɛra an bɛ nafa sɔrɔ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a ko nka jɛkulu minnu sigilen bɛ min ye kɔɔri ko kɔkɔrɔla ye a ko jɛkuluw ka sigi cogo a n'a ɲɛmaaya kow a ko i k'a dɔn olu de fana ye gɛlɛyaba de ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye APK min ye a ɲɛmaa kɔrɔ ye Bakari Togola ye Bakari Togola min awa ni awa ko caman kɔni y'a sɔrɔ o nana kɛ sababu ye i k'a dɔn min ye APK ko yɛrɛ ye k'a dasira la sabula birosigiw a n'a wulikajɔw a ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nin bɛɛ kɛra damata gɛlɛya ye o de la an bɛ don min na ko bi a ko ale se k'a faamu Bakari Togola kɔni i k'a dɔn bin de kɛra a ka yalima ayiwa min ni min fɔra tiɲɛ don wa a ko n'i ye kɔɔri ko jateminɛ a ɲɛmaw i b'a ye k'a fɔ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ gɛlɛyaba donn'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛkɛla minnu awa n'u tilalen bɛ awa yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ Bakari Togola fɛ dɔw t'a fɛ a ko o yɛrɛ misali ye min ye maa min bɛ kaso la o ka se ka bɔ k'i kan bɔ dibiteya nɔfɛ ka gagner dɔw k'a gagner dɔw k'a ma gagner o b'a jira k'a fɔ hali bi n'a ka bi k'o tilennen dɛ o tuma o dibi minnu bɛ yen f'o de ka fura k'o bɔ yen min ye angɛrɛ ko fana ye u k'a lajɛ maa minnu ni angɛrɛ yɛrɛ feereli ka kan angɛrɛ k'an ka san minnu bolo i k'a dɔn o fana ɲɛ k'an ka dɔn a ko sabula angɛrɛ ko fana ŋanamu i k'a dɔn a n'o sonyani min kɔni ye biro kɔnɔ baarakɛlaw ye olu kɔni b'a bɛɛ kɛ sɛbɛnfura ye a sonyani barika de ka bon fo k'a fɔ k'a to ten ka tɛmɛ ko tiɲɛ kan o tɛ nkalon ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ɲina angɛrɛ salon angɛrɛ sanni Boubacar Sidiki k'a dɔn a ɲɔgɔnna mɔnɛ tɛ yen a ye dɔ di dɔ ma a ye kilo dɔ di nin ma sa a yɛrɛ ka dɔɔnin sɔrɔ wari la ni angɛrɛ ko kɛra wari sɔrɔ ye minnu yɛrɛ bɛ angɛrɛ kɛ dugukolo la olu ta jumɛn ye foyi a jaabi tɛ nin y'an kɔrɔ wa i y'a ye sa dɛ angɛrɛ kɔni n'i y'a dan ne ma Mali kɔnɔ angɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka di maa damadɔ ma maa 2 maa 3 a kana tɛmɛ o kan ka Seydou na tun bɛ wele Seydou e ka Mali fa bɛɛ ta a tɔ ni tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o dɔrɔn de y'a fura ye Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn damada bɛɛ ye ko ɲɛdɔn nka i k'a dɔn bɛɛ ɲɛtugulen don a kan sɛnɛkɛlaw y'a jira fana an bɛ donni min na ko bi usine minnu bɛ ayiwa kɔɔri parata a ko 4 a bɛɛ jɔlen don fo 1 a ko yalama nin bɛ se ka mun bɔ maa la wa o tuma ni jamana ma wuli ka jɔ kɛ gouvernement de transition
i k'a dɔn kana ko in kɔni min dulonko ye a tiɲɛjɛla de k'a fɔ waasa an kana don ni ɲɔgɔn na ko la ninnu ye sɛbɛn ye Ismaila Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ a wa tɔgɔnan kɔnɔ kɔfɛ an na tɔgɔ fɔ awɔ karamɔgɔ Tuba Tunkara o côté maa min mana sokɛ sɔrɔ fiɲɛ fɛ ni fiɲɛ wɛrɛ bɛna ka ci i bɛ jɔrɔ o tiɲɛ maanifin i tan n'o don o kana bila k'i sa don kɔnɔ min ye dɔn maliyɛni ye o ka ɲɛma n'o ye Mamɛ Dukara ye e ko janjo man ka fɔ a ye wa bawo min ye san 2020 sigikun kɛn bɛ ka nafolo min kɔnɔ o sɔrɔla fo ka dɔ yɛlɛ o kan a b'o kɛ min ye Mamɛ Dukara ye a n'a ka cɛdenw o wulila k'u cɛsiri min ye jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga dafirilen kɔ dugujɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni bɛ na ni ka hami bawo min ye anw ka jamana ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama fanga kɔrɔ ka fanga mana cɛ yanni ko bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman bɛ gɛlɛya la nafolo kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɔni bɛ kɛ fɛn ye fɛn min ni bɛɛ lajɛlen bɛ i ta sɔrɔ a ko kɔnɔna na nka min ye Mamɛ Dukara ye ale ye maa ye a tɛ kuma min na y'a n'a ka cɛdenw ye u bɛ cɛsiri min na o dogolen tɛ maa na min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen kɔ i b'a ye k'a fɔ nin maa kofɔlen n'a ka cɛdenw u y'u cɛsiri min ye jamana ye a bɛ se ka wuli ka jɔ a sen ka cogo min na min ye cɛmancɛra fanga ɲɛmaaw ye olu kɛn bɛ ka hakilina minnu fɛrɛ tigɛ nafolo minnu kan ka don o ko dafɛ o bɛ se k'o nafolo ɲini ka bila jamana wagande kɔnɔ cogo min na min ye Mamɛ Dukara ye a n'a ka maaw u ye wuli ka jɔ kɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Ibrahim Yatara ye ka bɔ informateur kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ Mamɛ Dukara ni maa min ye a lajɛ a n'a ka maaw a n'a cɛkɛɲɔgɔnw u ka baara kɛcogo a bɛ i b'a fɔ an bɛ to ka fɛn minnu filɛ jabaranin na formule 1 mobili mangani minnu bɛ ni maa kelen bɛ sigi a kɔnɔ a bɛ boli ko kabayigiru ko a ka baara a bɛ se ka da o de ma bawo nin waati kunkuru kɔnɔna na ka san 2020 n'o ye san 2020 ye k'o kuncɛ ni nafolo lahaw ta bakule ye san 2020 k'o kuncɛ ni nafolo lahaw ta bakule ye n bɛ segin a kan k'a f'i ye maa min kun bɛ yen n'a bɛ kuma dɔ bɛɛ ye ale kun tɛ kuma dɛ ale yɛrɛ de ye kuma ye n'i y'a ye dɔrɔn kuma jɔlen filɛ i bɛ wasa o ye Balamusa Keyita Ala ka hinɛ na ale de ko ne ma daba n'i bɛ ayiwa année fɔ i bɛ date fɔ a fɔ tubabukan na n'i bɛ téléphone numéro di a fɔ tubabukan na a k'o faamuya ka di hali kalanbali ye k'a fɔ i bɛ segin a kan n'i y'a fɔ bamanankan na i b'a tunu a fɔ san 2020 otokolo tile 4 san 2020 téléphone numéro 20 24 76 29 o faamuya ka di n'i k'i b'a fɔ an ka téléphone numéro 20 ni 4 35 ni 5 i bɛ t'o tunu mɔgɔw t'a lamɛn bilen naam Mamɛ Dukara dɔɔni cɛbalen a n'a ka cɛdenw o kɔni k'u ye baara kɛ sefa wari miliyari 560 ani 67 o kɔni o de kun boloda bɛ san 2020 kɔnɔna na nka san 2020 kuncɛtɔla u ye jaabi min bɔ ka ben o de ye sefa wari miliyari 550 ani 79 caman yɛlɛla a kan ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye 100 sarala min ye baara min n'o sela ka kɛ 102 n'a kunkanfɛn 17 n'o ye 102,17% ye o sela k'o baara de boloda min ye nin maa kofɔlen ye k'a bɛ baara in dɔ a bɛ k'a dɔnkala kari bawo min ye anw ka nafolo ye tuma sanga n'a ka waati ni jamana ɲɛmaaw kɔni jɔla nafolo la bɛɛ u bɛ ɲɛfɔ u bɛ bin ka ɲɛsin maa min ma o de ye anw ka douane ɲɛmaaba in ye maa min n'a bɛ yen n'a ye baara in na k'a matarafa a wari kan ka bɔ wo minnu kɔnɔ filamɛriw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a ka baara ɲɛsin bɛ nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko n'i ye a ka taabolo yɛrɛ ta k'a lajɛ maa don a ka kuma man ca min ye baara ye ale kɔni ko k'an ka baara dɔrɔn marakakɛ a bɛ wari dɔn cogo min na ni bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn ten e ko filamɛriw min n'o b'a la ka k'an ka jamana kɔnɔ est-ce que o tun bɛ sira sɔrɔ wa ɲininkali tɔn bɛɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Ibrahim Yatara ye ka bɔ informateur kɔnɔ n'o ye kunnafonitigi ye a y'a jira k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na Mamɛ Dukara n'a ka cɛdenw o kɔni kɛn bɛ ka hakilina kura minnu da o bɛna kɛ sababa belebele ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma bawo u y'a jira k'a fɔ cɛmancɛra fanga ɲɛmaaw o mago bɛ jɔ nafolo la o n'a ɲini k'a bila u ka bolo kan waasa jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ nafoloko siratigɛ kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ informateur kɔnɔna na Ibrahim Yatara ale ka fasiri don Boubacar Sidiki min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Boubacar Sidiki min ye ayiwa a Jara nin y'a ka sɛbɛnni ye Jarakɛ ko a ko min ye jɛrɛjɛkulu ye don o don dɔ bɛ sigi sen kan nka nin kelen ni jɛrɛjɛkulu caman tɛ kelen ye sabula min ye denmisɛnninw caman den ye denmisɛnninw ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Boubacar Sidiki olu de nana hakili jagabɔ ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn min ye nin jɛkulu ye k'a sigi sen kan u k'a ma ko AS Marem
Bakari Sidiki i k'a dɔn diinɛ ko tɛ i k'a dɔn awɔ cakɛda ko tɛ kalanko tɛ maa bɛ se fɔn fɔ la i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen awɔ jamado san 2018 nin jɛkulu in sigira sen kan association in i k'a dɔn a bɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ seko ni dɔnko la minnu bɛ n k'i ɲininka diinɛ na minnu bɛ foroba baara la Bakari Sidiki i k'a dɔn minnu kalannen don a kun tɛ dɔwɛrɛ bɛn ani kelenya jamana a bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ gɛlɛya min bɛ mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka duga Bakari Sidiki i k'a dɔn maa o maa b'a la k'a fɔ i ye maa lakodɔnnen ye Bakari Sidiki n'i bɛ se ko la ka taama ka t'i dɛmɛ i ka baara la walima k'i sankɔrɔma ta a ko nin bɛɛ lajɛlen don jɛkulu in ɲɛmaaya a dira Salifu Kulubali Salifu Kulubali ale de ye président ASRM a ko min ye hakili jagabɔ ye o ka kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ se ko la maa kana bɔ a la maa kana bila kɛrɛfɛ Bakari Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ a ko jɔyɔrɔ min filɛ nin ye Bakari Sidiki o de talen bɛ ka yanga sabula denmisɛnninkulu n'i ka kɛ maliden ye Bakari Sidiki diinɛ ko t'a la bololabaara ko tɛ maa kalannen ko tɛ denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kan fa bɛɛ lajɛlen na Bakari Sidiki jɛkulu sigi kun y'o ye a k'u ka wulikajɔ ni taasi ye jamana yɛrɛ bɛ se ka yiriwa jamana gɛlɛya bɛ se ka duga Bakari Sidiki maa o maa b'a la i k'a dɔn n'i dogolen bɛ walima bɛ se ko la u bɛ se ka s'i ma k'i labɔ waasa i ka se ka i da don jamana ko la a ko in damanda ye nin de ye an bɛ donni minɛ ko bi u ka baara kɛcogo o de ye ka ayiwa taasibilaw kɛ ka diplôme diw kɛ Bakari Sidiki ka kow labɛn ani don gɛrɛngɛrɛnw min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant mɔgɔw an b'u fo ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko nouvelle horizon Tuguna A Traoré nin ye a ka fasiri ye ko kunnafoni dikɛla jɛkulu fɛ jɛkulu min n'a bɛ wele ko wasatɔn a ɲɛmaaba n'o ye Alu Jalo ye u ye kunnafoni dikɛ kunun ko ka bɛn tarata ma min ye janvier kalo tile 26 ye san 2021 n'i y'a lajɛ kulekan bɔn bɛ ka ɲɛsin Kɛɲɛba ma bawo chinois minnu n'olu kɔni dan bɛ n'u ka draguw ye u kɔni b'a la ka ji kuruba cogo min u b'a la ka ji kuruba ten o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen u kɔni b'a la k'an ka dugujukɔrɔ nafolo sanu fara jama kan u b'a la k'o fana bɔ k'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna na a kɛn bɛ sabu ye min ye Kɛɲɛba ka denw ye ani chinois ninnu ko u ka sigi a bɛ ɲini ka kɛ patikolonbajɛ ye bawo min ye jɛkulu in ɲɛmaa ye n'o ye wasatɔn président ye Alu Jalo a y'a jira kunnafonidilaw welelen kɔ a fɛ kunun ko nin ye sini o san 2 ye Kɛɲɛba kɔnɔna na min ye u ka entreprise ye n'o entreprise 70 ko chinois to a la olu de bɛ Kɛɲɛba kɔnɔ wa a jirala fana k'a fɔ wulikajɔw bɛ senna min ye nin chinois ninnu ye o kɔni b'a la k'anw ka dugujukɔrɔ nafolo salo cogo min na o b'a la ka a ji kɔnɔna fana nafamayɔrɔ k'o salo tɛ o cogo kelen na min ye an ka ministériso damadɔ ye ministériso min n'o ɲɛsin b'an ka kanako ma n'o ye protection civile ministère de la sécurité de la protection civile colonel Modibo Kone ka taa fara ministre des mines de l'énergie de l'eau kan Lamini Seydou Traoré ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable Bernadette Keita ninnu farala ɲɔgɔn kan ni ka taa u nun fori Kɛɲɛba dugukolo sanfɛla la o ka taama senfɛ u taara sɔrɔ baara min b'a la ka kɛ nin chinois fɛ k'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ u dusu cɛn kojugu u kɔni ye bɛnkan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ min ye nin ministériso damadɔ min n'an da sela a ma bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la wa min ye décret ministériel ye o fana ta la fana k'a fɔ maa minnu b'a la ka nin baara ninnu kɛ n'o ye chinois ninnu ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka jɔ min ye baara jɔli ye min ye halisa jɛkulu ye n'o ye wasatɔn ɲɛmaa ye n'o y'a président ye Alu Jalo ale y'a jira k'a fɔ ministre kɔni y'u kɔ don wa chinois ye u tɛmɛna n'u ka baara ye k'a kɛ b'a fɔ ko nin ministre ninnu ka nin sariya n'u ka nin kɔrɔfɔ ka ɲɛsin u ma u ka baara jɔ ko u ma kala don ɲina ka bɛn ni a ye ko an bɛ jamana sugu jumɛn de kɔnɔna na min ye nin jamana in ye ko ni janto ma kɛ bɛɛ ko bawo nin chinois ninnu ni Kɛɲɛbakadenw n'u cila ɲɔgɔn na ko n'i taara gendarmerie la nin chinois ninnu mana i wele gendarmerie la wali u mana gendarmew wele i kama gendarmew bɛ n'i cɛ bɛɛ ka i kɛ koso ye ni i kɛ koli ye bɛɛ ka taa i kɛ komi woropaya ka taa i do kaso la da tɛ maga a kuma na ko nka ko n'u chinois ninnu ye ko kɛ n'olu u cila ɲɔgɔn na n'o y'a sɔrɔ Kɛɲɛbakadenw jo b'a la n'u taara gendarmerie la gendarmerie mɔgɔw b'a fɔ ko tan t'an bolo ci wɛrɛ bɛ an na min ye nin hakilina ninnu ye wasatɔ ɲɛmaa n'o ye Alu Jalo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni janto ma kɛ bɛɛ don ni waati natɔ kɔnɔna na a bɛna taa bɔ fɛn min na ko a bɛ taa ka bɛɛ lajɛlen bolo da ko min y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'a tɛ se ka na cogoya si la ka na dugulen jɔyɔrɔ ni ka o minɛ i la min ye n'a ye n'o ye chinois ninnu ye ko yalima u b'a la ka debilafɛn de di an ka faamaw ma wa zango ka se k'o sago n'u dunɔgɔ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na n'o ye Kɛɲɛba ye ɲininkali tɔ min bɛ nin kɔni ye taabolo min ko n'a ma kunbɛn joona a bɛna wolo fɛn min n'a bɛ taa ka bɛɛ lajɛlen ni k'an bɛɛ lajɛlen gɔ an kamana na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ
bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Tuguna A Traoré ale ka fasiri don. Bakari Sidiki min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du peuple jamanadenw ka bataki Bakari Sidiki maa tɛ kɛ ngana ye gansan Bakari Sidiki foyi tɛ kɛ gansan a ko diɲɛ fɛn o fɛn n'i y'a kelen ye Bakari Sidiki i kamana kana gan sabula fɛnbaw o bɛ tugu fɛnba de la BMSA o ye banque bolofara ye i k'a dɔn dɛmɛ ani dɛmɛ k'o boloda Bakari Sidiki a bɛ ni ka san damadɔ bɔ sa ɲɛmaa kura min bɛ yen min ye Aliyunu Kulubali Bakari Sidiki i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bara k'a fɔ an sɔnna ka sababu kɛ BMSA Bakari Sidiki i k'a dɔn ale ni BHM de farala ɲɔgɔn kan ni hakili b'a la donnama in kama dankɔrɔba in de y'o kɛ Babaliba filajɛ Babaliba a ye wulikajɔ ni baara min kɛ min ye BMS k'a sigi sen kan k'a poyi banque tɔw kɛrɛfɛ a ko Aliyunu nana ka dɔ fara a kan sabula min ye Aliyunu Kulubali a bɛ wele don min o y'a sɔrɔ i k'a dɔn mankan caman bɛ yen ani banques ka gɛlɛya ani diɲɛ laban gɛlɛya nana don ɲɔgɔn na i k'a dɔn ayiwa min ye Kulubalikɛ ye Bakari Sidiki a welela ka yɔrɔ in kalifa ma jamana ɲɛmaaw fɛ a ko danaya ani wulikajɔ maa caman kamana ganna baara daminɛ na sabula i k'a dɔn kumaw cayara i k'a dɔn awa wulikajɔw cayara fɛn o fɛn n'o fɔra ye a b'a fɔ ko ayi o kuma sen tɛ ban a mana ɲininka min na a b'a fɔ k'o kuma sen tɛ ban Bakari Sidiki o y'a sɔrɔ a bɛ dabali ni fɛɛrɛ kuraw kan k'a tigɛ dabali ni fɛɛrɛ kuraw tigɛlen kuma min ni yeelen bɔra BMSA dɔ fara la yanga ka dɔ fara la i k'a dɔn a bonya kan dɔ fara la makama kan sabula fɛn o fɛn bɛ ni kelenw bara k'o ɲini nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ banque in na Bakari Sidiki i k'a dɔn ayiwa carte b'i bolo ka wari sɔrɔ yɔrɔnin kelen walima i k'a dɔn jɔli janba ni a wari yɛrɛ ɲinini ja nin dabilala ka dɔ fara agence kan ni k'a barika bonya a ko nin bɛɛ lajɛlen ye Aliyunu Kulubali ye sɛbɛnnikɛla ko Aliyunu Kulubali a bɛ banque baara dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ guichet maɲɛtigiw o min ni o caman de kɛra ka taa se banque yɛrɛ k'a ta ka taa gɛrɛ fo client na u bɛ yɔrɔ minnu na a ko dɔ fara l'o kan a ko banque yɛrɛ ka wari ta ka bɔ banque kɔnɔ ni Orange Money ye k'a bila yɔrɔ wɛrɛ la a kɛra sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ani subahana machine ani jate k'i to i ka so k'i ka wari jate dɔn i b'a fɛ ka min ni min k'a la nin bɛɛ ye dankɔrɔba nɔ ye a ko an bɛ don minɛ ko bi min ye DG ye Aliyunu Kulubali BMS ɲɛma a ko a kan ka fɔ k'a tanu kosɛbɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn baarakɛlaw dɔ fara l'u ka danaya kan dɔ fara la client ka danaya kan dɔ fara la client yɛrɛ caya kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la lettre du peuple kɔnɔ jamanadenw ka bataki karamɔgɔ Daba Sunkara ne hakili la ɲɛmaayaso tun ye sɛbɛn minnu sugandi ka d'a ma o sɛbɛn o kɔni o bɛɛ lajɛlen a dafara Bakari Sidiki i k'a dɔn yan'an k'an ko don ɲɔgɔn na i k'a dɔn mɔgɔw kamana kana gan min ye awa jirimugu ye fɛn wɛrɛ t'a la ani fɛn wɛrɛ ma fara ɲɔgɔn kan u k'a ma mamuso ka fura Bakari Sidiki mamuso ka fura e ka ɲininkali ka bani hali mamuso ka fura Bakari Sidiki i k'a dɔn wulibali don a bɛ yan 3000 Bakari Sidiki n'i y'a san yɔrɔ wɛrɛ n'i m'a san Amadu bolo arajo jɛgɛfɔ la n t'o garanti d'i ma o tuma labɛnni kɛ b'a la wa k'a labelliser i delila ka muso dɔ ka wulikajɔ mankutu yan fɔ o ye trophée d'a ma n ko ale de b'o o ko ninnu i bɛ gɛrɛ a la a b'i ka ko labelliser ka d'i ma ne tɛ furabɔla ye o ne t'a bɔbaa ye nka min b'a bɔ n dalen don a la a y'a di n y'a di maa caman ma o y'a nɛnɛ ka kabako don n mamuso ka fura n mamuso ka fura cɛya fura duman jiri gɛrɛgɛrɛ fɛn ma fara kan fɛn ma ɲaamɛ a la e ko cogo di karamɔgɔ Daba Sunkara ne an bɛ foli de kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaaw ma min ye boutique électronique la nation ye an b'u fo Omar Dia a n'a balimaw n'a baarakɛɲɔgɔn an b'u bɛɛ lajɛlen fo Sɛkina Gawusu Jara n'a furumuso Asa Traoré o filɛ nin ye Kalabankɔrɔ Kulubilenni kulu sigi sigi la ka taa se Imam Mamudu Diko an b'a fo a n'a ka chauffeur kɛ Mahamadu Dumbuya an b'u bɛɛ lajɛlen fo Topomande Makan Jakite an b'a fana fo Tijani Sako ka taa se Abdul Salam Warmɛ ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Kalabankɔrɔ ka taa se Ankunjo Luc Togo awɔ awɔ yɔrɔ in bɛ kule mun na de ka jɛ Ankunjo Luc Togo Kanamu ka a ɲɛmaaya kɛ san 7 baara filɛ nin y'a ka bureau kɔnɔ jɔnkala kabi a bɛ yen fo ka na bugɔ a wuli waati la mankan ma kɛ jɔnni ko n ka carte biométrique ma sɔrɔ o tɛ yen
pharmacie ou bien ma dɔgɔtɔrɔso tun bɛ nana ko n ka wari ma sara o tɛ yen aha kɔrɔfɔ ka ɲi kuma ɲɛna n'an bɔla yen an n'a foli kɛ ka ɲɛsin Togola couture ma ani Marcel Togola u bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ye Amadu Togola an b'a fo fo ka taa se établissement Samaro frère ma Habib Samura a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bɛ fo min ye Bakari Sidi Jabate chef sécurité physique personnel BDM SA la an b'a fo lieutenant Dawuda Adama Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen b'a lamɛn chef délégation judiciaire 7e arrondissement an b'a fana fo foli b'a ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn foli laban n'o ta ka da Usumani Sɛnpara kan Sori Sɛnpara denkɛ Usumani ka nɔngɔn bɔ ka nɔngɔn kura bɔ sabula min ye Radio Mali goudron kɛlɛ min bɛna Ɲare la o siraba kelen yɛrɛ da la ka bitigi kura dayɛlɛ groupe électrogène pompe ka taa se fɛn o fɛn n'a b'o sɔrɔ bitigi kɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ jɔyɔrɔ ka nɔgɔ min'a tali ka taa u ka nɔgɔ yirino min ye Usumani Sɛnpara Sori denkɛ Usumani Dankɔrɔba an ka foli b'a ye Boubacar Sidiki waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila min ye Burapele ye ani Sidi u labɛnnen bɛ farikoloɲɛnajɛ sisan nɛgɛ ɲɛ 13 u b'u sɔnni d'a kan fana t'u ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ segin ka na kumaso in kɔnɔ i k'a dɔn a sɛbɛnkɔrɔ minnu bɔ k'olu lakali maa min bolo tun bɛ nɛgɛ la an bɛ Jakite i k'a dɔn an ka kalandenw n'o ye k'a dɔn denni 2 ye Boubacar Sidiki Boubacarifin Daba Tunkara wa salam